Ameriki jamana ka finitigi 800 minnu tun bɛ ɲamɛ Niger jamana faba kɔnɔ ni u y'u bolominɛw cɛli daminɛ juillet kalo laban waati. Amerikɛnw ka finitigi mɔgɔtɔ hakɛ tora 200 ma. Minnu bɛɛ lajɛlen tun dagalen don u ka finitigi dagayɔrɔ la Niger jamana o kɛɲɛkayan fan fɛ. Ni hakilina minnu taara ka ɲɛsin Ameriki jamana finitigiw ma k'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ u ka dagayɔrɔ la yɔrɔ min n'a bɛ wele ko base aérienne 201 nansarakan na n'a filɛ nin ye Agadez. Baaraw kuncɛli daminɛna min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lasera Ameriki jamana ka finitigi kulu minnu bɛɛ sigilen farafina gunkana la olu ka tɔgɔla cakɛda Africom fɛ. U y'a fara kan ko wulikajɔ baaraw bɛna to senna kɔni Ameriki jamana finitigiw ani Niger jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ min baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kuncɛ kunɲɔgɔn damadɔ natɔw kɔnɔ. N'o bɛna kuncɛ n'u ka finitigiw bɛɛ lajɛlen ka baaraw ɲɔngirili ye ka bɔ Niger jamana kan. Kunnafoni labanw y'a yira ko mɔgɔ 20 ani kɔ ɲɔgɔn finitigi kunda olu bɛ hali bi Niger jamana kan. Ni kunnafoni ninnu dira kunun tɛnɛ Sabrina 5 fɛ. Ale min ye Ameriki jamana ka finitigi so Pentagon na olu ka cakɛda kumalasela dankan ye. A ko an ka mɔgɔ tɔ minnu bɛ Niger jamana kan bɛɛ lajɛlen bɛ Etats-Unis ka lasigidenso kɔnɔ ɲamɛ. U bɛ labɛnw na walasa k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen dafa ni k'u ka minɛnw cɛ. A ye min fara kan. Ni baaraɲɔgɔnya sira ɲɔngirili min ni o baaraw bɛna kuncɛ ni ɲɛnajɛ dɔ ye n'o bɛna kɛ sababu ye k'an ka dagayɔrɔ kɔrɔ labila ni k'a di Niger jamana ma. Ni kunnafoni ninnu fɛnɛ lasera Niger jamana ka finitigi ɲɛmɔgɔso état major o ɲɛmɔgɔ colonel major Mahaman Sami Kiyaw fɛ. A ko a wulikajɔ baara labanw kun cɛra ni Ameriki jamana ka finitigiw ka pankulu laban wulili ye. Wa fɛnɛ k'a baara ɲɔgɔnya dan sigili tɛna kɛ u ka finitigi siraw baaraw ɲɔngirili ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. A ye min fara kan.